Balimao, très urgent. Billet vendredi 19 août 2022. Balimao, et bonne nouvelle Baden Baby, ça doit camara et Kumao phobie. Aye, Afrique, c'est là au président, aya bel les boubi Moscou. Aya bel les boubi Moscou. Malion, information bien. O te menon ko fait, anya information tellement do soro. Koube ka photo do ira réseaux sociaux sans faire là. Ivarien do be ka ta photo do ira ko président Assimi Mousso be Côte d'Ivoire et ko anga président Assimi ko Mousso be France ou be ka photo mira tienta la montage de dou. Assimi Mousso be Bamako kona ma boka taka yoroshi. Assimi Mousso ma le bo katiko kata al Bamako. Donc président Assimi Mousso tede Ivarien do be ka photo do ira réseaux sociaux sans faire. Ko anga président Assimi Mousso ko be France ko ka se ko ambla nyona quoi. Tienta kuma inade c'est faux et archi faux. Assimi Mousso te français de Assimi Mousso be Bamako kele ne konana. Donc ko nyafo ka no boro la pew beki daga sinoro. O te menon ko fe ka bala Malion. Na fora o ngena. Comme Mali de kera pew Malion ko terrorisme tara kutara attaquer ke Côte d'Ivoire bi. Anyo information sur tout de suite. Amé do de ga ala kana fin farauka. La ça comme on appelle là, la France n'a pas d'amis. Bon, aya information na France tout. Ko Burkina kelengele na. Ko terrorisme ko Burkina gouvernement ka 1 milliard 500 millions ko douma sa kono kara kute suma. Donc ou ka Burkina mogode sara o warbe di France le beto di terrorisme awni ala na kratie o te ka yele mogoma o te yele ko koy Malien o te menen ko fe ka bala abela jele yayi anya fa na ka fango ambe woro na ko bi terrorisme tara u ya attaquer ke Côte d'Ivoire ou ka attaquer ke Samno Benin terrorisme be Benin sanno terrorisme be Côte d'Ivoire sanno information me ka circuler réseau sans faire là ko Assimi Mousso be France de Chagadia Maloudia de Abengalon kuma de c'est pas vrai c'est faux et archi faux président Assimi Mousso ma bohal ba mako dafe donc on nyafo bela jele ngena Malien amena Sadio Kamara ka discours kala aw ne ambe je kala genyo fe colonel Sadio Kamara ay discours min ke Moscou aye bela jele aye mogo be ka France défend aye France lebu ka seda au président be lebu amba foko bravo donc Malien amena mon fois si ça non information tellement dobe agno sur ça non Mali gouvernement est communiqué d'obla sans poli mun kera bon Mali kono Mali gouvernement est communiqué tellement d'obla sans agno communiqué sur sans Mali gouvernement est communiqué d'obla ka foko Francis sur bora Mali kono ko Malien ki daga sino ko ngomira la mode colonel Sadio Kamara ere atara Moscou atara ira ka foko ambe romina bi ko tout va bien ko irisu nali mun kera en fait ka kera here de Malima kama ke boneye Malima donc o nyefo Malien den bela jelen ki daga sino fo itena ke Malien de Chila anga surasu be ka barake chugo be ka barake uchuwala donc aya information flanam fana sur tout de suite o ye ka ira aula ka fo ko comme on appelle là ajo tanto mbeni Europe boka kala rapidement Mali gouvernement est communiqué mi fenge a communiqué flan la metla ka communiqué kala samno donc ka fo Malien den bela jenna mo shi kana décourager beki chesri beka gouvernement indeme beka Assimi deme force irmer chama mena bode ma kana da shila de donc Sadio Kamara ka discours fle mena kala samno Malien fin bela jele fle de nyoko fe voilà fle en rola Sadio Kamara ka discours fle ni amena Sadio Kamara ka discours kala mais yana ngoke Mali gouvernement est communiqué mida quand le gouvernement de la transition a constaté depuis le 15 août le départ effectif de la force française Barkhane du territoire malien. À titre de rappel, la France a décidé unilatéralement le 10 juin 2022 de retirer la force Barkhane du Mali à adopter du calendrier sans concertation avec les autorités maliennes. Vu la gravité de cet agissement, les autorités maliennes ont exigé la France le 18 février 2022 de retirer la dite force sans délai. Au Bela délai, c'est bien en là. Donc, le gouvernement de la transition souligne que la détérioration de la situation sécuritaire au Mali et dans le Sahel est une conséquence immédiate de l'intervention de la France et ses alliés en Libye. Hey! Mali gouvernement est comme de fort. Aye kuma ina mede. Ko intervention militaire. Mali gouvernement est Amérique frappé. Awa bora dugu la sanno. A la déclaration de guerre di. Aw kene gaski a conséquence tante de. Assimi ayowski a conséquence tante de. Sisa, ani français kelente kelala de. Ani autant de be kelala sisa. Donc ayaw jija oni peuple ga be sisa non. Malien
Gouvernement est moun fois en là. Le gouvernement de la transition réitère sa disponibilité à coopérer avec tous les États du monde en vue de régulariser. Aussi, tout en rendant un vibrant hommage aux victimes maliennes et étrangères de l'insécurité imposée au Mali, le gouvernement rappelle que la lutte contre le terrorisme est une responsabilité collective impliquant tous les États. Donc, en tant que Chikala, en mettant Sado Kamara ka vidéo là, Sado Kamara vidéo mi ke Moscou, mais la vidéo in kala auna angala men ñogo fait. Dans le monde, y compris en Afrique, continent relégué comme d'habitude au rang d'objet de convoitise. La crise sanitaire liée à la pandémie Covid-19, la gestion brutale et égoïste des phénomènes migratoires, le traitement encore plus égocentrique des défis climatiques et environnementaux mondiaux, dans un contexte de crise énergétique, indique clairement la plénière des règles qui seront mises en place dans ce monde en recomposition. Ce constat est renforcé par le ton infantilisant et autoritaire des injonctions faites aux pays africains, visant à influencer leur gouvernance interne et canaliser les aspirations démocratiques légitimes de leur peuple. Les postures universalistes sont utilisées pour justifier les ingérences au relents colonialistes qui ont accablé l'Afrique depuis plusieurs siècles. Voilà. Kuna ni coronavirus ko kuma oni fonye ko tubabu de nanano Afrique ko ki ka africain ku sagoye a che Sadio Kamara kuma na de mba discours BG ka be décortiquer prêt partez angata. Que nous devons devenir stériles pour éviter de rajouter à la misère du monde. Dans ce contexte, ko tubabu ya irana kante foye kanye fantande ko setanye ko tubabu te kante ka balu Sadio Kamara ko Mali be ka Afrique be de ka keleke ko Mali be ka benya yele Malion la ilaha illallah Sadio Kamara mo ne ba mo gala koy ma gara nyina sokono jugu ko de agara nyina sokono jugu ko de anga tanga kuma fe doron mondiale, marquée par la montée des tensions, l'un des premiers défis pour les pays d'Afrique est de préserver une certaine autonomie et de résister à la forte pression qui veut les forcer à choisir un camp et s'allier derrière un protagoniste. Voilà. Ko diagwani njerela ko tubabu nunu ko français ni chiawerew occidentaux ko lube fere ka diagoya ko doki ga kan choisi ko soit kinoru be ou be ini risu be kube ka olu intimider di ça do jigira tubabu be di kan ay to be de frapper o de ko songo ngo uma u jigi ke force de changement ni munu bora le 14 Sadio Kamara ya faga discours la tuguni a le même discours Sadio Kamara fo ni discours kele na ko tiere ka fo ko me oro mina ko bi ko M5 ye kele min ke ko de wulla ulnalla aba bo discours la metla ko oro fana kala angala ja angata doro. Les signes de la division et de la polarisation sont déjà bien visibles. Que le rêve d'unité africaine des pères de l'indépendance est désormais un bien lointain souvenir. Sur la dynamique régionale, en Afrique sont très sensibles aux évolutions du contexte international, alors que les pays africains n'ont que peu de capacité d'influer sur les grandes décisions, l'instrumentalisation, voire la manipulation des institutions sous-régionales pour servir les intérêts de puissance extra-régionale. Voilà. Ko CEDEAO président Mounumbe non, nous be fangala ko kunabi. Ko CEDEAO président nous, ko tubabu be ko le utiliser. Sadio Kamara ni discours minke, aka discours, aka juguni Thomas Sankara ka discours. Sadio Kamara discours minke, aka juguni Modibo Keita ka discours. Sadio Kamara discours minke, aya kulusi ni gloki de bot tubabu la, a ben alache, aya to la je doron. Donc, ça dit que ça doit avoir un discours qui a géré les mailles à toi la trop. On a comment toi la mettre. Constitue un défi stratégique majeur pour la construction de l'unité africaine. Les institutions africaines de gouvernance régionale sont alourdies par l'imposition des systèmes politiques importés, calqués sans effort d'adaptation à la culture, aux réalités et aux besoins des populations. Elles cherchent donc bien souvent à s'attirer la sympathie des grandes puissances au lieu de dépenser leurs ressources pour la préservation des intérêts des peuples africains.
Voilà. Comme Mali be fedi. Sado Kamara comment faut malien ko ka Afrique bede ka kele ka discours na. Mais ka discours BDG ka traduit akala mais c'est très important. Sado Kamara ko. Sado Kamara ka discours na. Sado Kamara be ka yira de ka fo. Comme Mali be ka Afrique bede ka kele ke. Nyone fo bela jelengena. Billet vendredi 19 août 2022, Sado Kamara discours mi ke Moscou, aye kulusini gloki de bo CEDEAO mogo la, aye kulusini gloki de bo France la, aye yira de ka fo, Mali be fait Afrique be de ka libéré, Mali be fait Afrique be ka yirma horonya soro. Sado Kamara be ko kuma de gira, mode koso Ivoirien aye ke Assimi fait, Assimi te Alassane Ouattara juguye, Assimi be ka Alassane Ouattara demedi, Assimi be ka Afrique be de deme, Assimi be ka bogo vert de bo Afrique be nyala, Côte d'Ivoire cacao, o be fere, o clanche. Ivoirien met 13%, Maroc 15% sur Côte d'Ivoire cacao là. A bébé dit Francis demain. N'a Assimi demain. Côte d'Ivoire est libéré, Mali est libéré, Côte d'Ivoire est libéré, Burkina est libéré. La Côte d'Ivoire va devenir comme petit Paris. Plus riche que la France même. Mais c'est la France qui est en train de tout prendre là-bas. On vous fait croire que la France est bien pour vous, alors que la France est en train de vous voler là-bas. Assimi ne be ka aw demain. A beninga jiratigete. Sado Kamara discours mi kala awrira. Ay kuma to ina mede malion. Pour dénoncer ces pratiques, car notre pays sort à peine d'un régime de sanctions injustes, illégales, illégitimes et inhumaines imposées par les chefs d'État de la Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, CEDEAO. Tous les peuples de la communauté ont souffert de ces sanctions qui ne servaient que des agendas étrangers. Nous assistons... Ko France servi CEDEAO de là. Kataka CEDEAO de pousser Mali contre là. Alors que Mali be ka djembe de ka keleke. Comme ko uya en farafindamo de blagnona. Sado Kamara ko aller re gene là. Ko an ere farafindamo de kan anteke di nyogoma ka anga indépendance comme ko France de flek ata CEDEAO de bla ko sanction que Mali contre là pour que Mali ka bi Afrique kana se ka nyele. Ni Mali e here soro, Côte d'Ivoire be here soro. Ni Mali e here soro, Burkina be here soro. Ni Mali e here soro. Niger be here soro, mais France te fait odekake. Ça dit que toube farafou ngerama de blagnona wala sa ou rama kana se ka avancer. C'est comme ça. Ça a toujours été comme ça. Wallahi, ça do Kamara ko ka Assimi be ka Ivoirien de demain. Assimi be ka Sénégalo de demain. Assimi se bat pour ses frères africains. Assimi, le combat de Assimi est un combat panafricain, pur et simple. Anga kuma to la medro. Ay kuma to la mede. Crise de confiance entre gouvernants et gouvernés, marquée par l'incohérence entre les politiques publiques et les aspirations des populations, dans un contexte de reproduction des rivalités par procuration. L'Afrique redevient, malgré elle, un terrain d'affrontement. Dans un environnement sécuritaire complexe et volatile, marqué par des insurrections fréquentes et la montée du terrorisme, cette crise de confiance est accentuée par la différence des instruments et mécanismes de sécurité collective. L'architecture paix et sécurité de l'Union africaine peine à produire des résultats. La force en attente de la CEDEAO, saluée comme la composante régionale la plus élaborée, n'a pas eu d'impact significatif sur la situation au Sahel, notamment au Mali. Malgré la multiplication des coalitions permanentes ou circonstancielles, cette incapacité de trouver des solutions africaines aux problèmes africains s'est soldée par une ingérence continue d'acteurs extérieurs bilatéraux ou multilatéraux qui imposent leurs agendas au détriment des intérêts des peuples africains. Au niveau local, les populations l'ont bien compris et n'hésitent plus à se faire entendre avec force. Voilà. Ko France be ko flan jege amina. Famia France be ko flan jege amina sa. Ko la to ko malien be wulembe ki bolo di nyogoma. Ko malien be bolo di le nyogoma bi. Ko ka Afrique be nyayele. Ko ka Afrique be demeni kelaina. Ko France de be ka be bla nyogona. Anga kuma to la me. La période démocratique dans le Sahel et en Afrique de l'Ouest, l'instabilité politique qui en résulte est une manifestation de la réaction au décalage entre les peuples et les pouvoirs en place. Les citoyens expriment leur frustration de voir leur immense richesse naturelle exploitée au bénéfice d'autres acteurs. Ils expriment leur colère et s'indignent quand leur
humiliés en public pour n'avoir pas assez défendu chez eux les intérêts des supposées puissances amies. Sur fond d'accroissement des inégalités, d'injustice et de mauvaise gouvernance économique, le démantèlement programmé des outils de sécurité et des structures étatiques initiées par les plans d'ajustement structurel, ainsi que la déconstruction progressive des tissus sociaux sous l'influence de modèles importés, poussent les individus à chercher des alternatives en dehors de la protection offerte par les États. Des modes d'action terroristes particulièrement barbares et longtemps considérés comme inimaginables pour les paisibles populations africaines ont été importés d'autres théâtres et occasionnent des souffrances terribles dans notre sous-région. Kuma bana ko terroriste kelen be sena ka kele ko olu yere de munu be ka terroriste kele de Sadio Camara ye kuma ba de fo ya worola Sadio Camara ko terroriste munu ko na be ka kele bi ko France de terroriste nglan ko kanu blanc fe ka nga dugu ci pour que France yere be se kana cogoya mina ka wa ko chete terroriste ko muso te terroriste ko France yere de terroriste awni ala cɛ nin discours depuis ala kane da ne ma Afrique ministre ka ɲɔgɔn discours kɛ fɔlɔ bilahi talahi et ba ka discours kɛ yɔrɔ min na a bɛ ka kɛ Irisu ka dugu de la Moscou a ye discours kɛ Moscou de c'est pour vous dire que Mali bɛ ka Côte d'Ivoire de dɛmɛ a y'a ye ko terroristes taara attaquer kɛ Côte d'Ivoire bi a bɛɛ bolo kalama an bɛ tila ko image yira aw la terroristes bɔra yɔrɔ jumɛn ka taa Côte d'Ivoire attaquer u bɔra Mali de la Faransi de b'u dilan n'u dɛsɛra n'u gɛnna ka bɔ Mali kɔnɔ Faransi b'u ta ka t'u bila Niger ka t'u bila Burkina ka tila ka taa nkalon fana tigɛ tuguni wala i nana yɔrɔnin dɔ kɔ ka tila ka taa don Burkina président da ko Burkina président ka fɔ ko Burkina den dɔw bɛ ka wuli fulaw contre la ko Burkina gouvernement wulila ko ni mɔgɔ ye fulaw kɛlɛ ko a bɛ sanction ta o contre la u bɛ ko idée kirikaraw de don pour que ka kɛ i n'a fɔ mɔgɔw de bɛ ka fulaw kɛlɛ u y'a essayer k'u b'a don maliyɛnw kunna maliyɛnw ko mɔgɔ tɛ ka fulaw kɛlɛ yan sisan u bɛ taa Burkina ou bien nous comment de ça non pour que ça se Mali toujours mais les Maliens sont éveillés les Maliens sont très intelligents autant donc ngolo la koyi ou bien si akele de yiru no nyina ou desera Mali la ou bien kata Burkina de sanga to ko o ko fana kesi ça non donc o nyafo bela jele ngala aka aklito o yoro la ou bien ko munu ke anga taka Sadio Camara Malien ay discours mi ke il faut saluer Sadio Camara anga nu kuma fod anga toji anga laje pour illustrer cette analyse et montrer les perspectives de résolution des problèmes sahéliens et ouest africains, je ferai maintenant un rapide récapitulatif de la situation particulière du Mali, qui n'a cessé de dégénérer depuis le milieu des années 2000 jusqu'à atteindre le fond en 2012, avec la prise du contrôle des 2 tiers du territoire malien par une coalition de rebelles séparatistes et djihadistes, nouant des liens avec des parrains puissants. Malien, comment bana peu France ça ko sema kelengelen ko ni terroriste de jera ko ka Mali nord ta ɲɔgɔn fɛ ko bɛɛ di tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka a rebelle wo a terroriste o ka bɛɛ terroriste de awa ko Faransi da bɛɛ dilan ko kana Mali nord ta 2012 Sadio Camara filɛ ka fɔ k'i to fɔ Irisu ka dugu la cɛ bɛɛ tɛ se ka nin kuma in fɔ dɛ nin discours lajɛ bi a bɛ tiɲɛ tan bɔ ne yɛrɛ kɔngɔ bɛ discours tigɛ ka parti dɔw bɔ a la mais tellement Sadio Camara depuis ne ka wolo discours ma diya ne ka tɛmɛ Sogɛl ye mun fɔ Nations Unies na o discours ani Sadio Camara ka discours c'est le meilleur discours non a ɲɔgɔn discours fila ma bɔ non Sadio ala ka barika don i la sɔrɔsiw ko ka di ne ye sa ne b'aw la di kuma dɔ la mais a b'a dɔn a bɛ nin bɛɛ la quoi sokɔnɔjugu minnu bɛ yen nɔ n'an ma sokɔnɔjugu ninnu kɛlɛ olu ka jugu ni kɔfɛjugu ninnu sɔrɔsiw ko ka di ne ye parce que ne Seku Tunkara o ye ne kɛ fatɔ ye ka ne kɛ lagalagatɔ ye ko Faransi ma foyi kɛ aw de nana ka yira aw sɔrɔsiw de nana bi ka yira k'a fɔ ayi Seku Tunkara kunkolo ka ɲi dɛ Faransi de man ɲi ne b'aw fo ne tɛ se k'aw janfa sa mais aw mɔgɔ minnu aw bɛ ka Faransi gɛn Faransi ka représentant bɛ Bamakɔ n'a bɛ Faransi gɛn dɔrɔn aw b'a n'a ka représentant bɛɛ de gɛn Sadio Camara ye kuma min fɔ walayi bilayi c'est à saluer Sadio Camara ko Mali nord attaqueli mun kɛra ko rebelle mu kelenkelen minnu filɛ Bamakɔ kɔnɔ sema ko ni terroriste de bɛɛ ko ye terroriste de dɛ ko Faransi d'u bɛɛ imposer ka na Mali kɔnɔ merci Sadio Camara an ka mais retro fitinin bɔ a yɔrɔnin na walayi non a yɔrɔ diyara ne ye a bɛɛ n'ala cɛ
sont des rebelles séparatistes et djihadistes, nouant des liens avec des parrains puissants dans l'enchaînement logique de la destruction de la Libye du colonel Kadhafi. L'intervention militaire internationale déclenchée en réaction à cette invasion s'est soldée par un échec. L'opération française Serval de 2013, cette réussite en quelques semaines a brisé la dynamique terroriste. Cependant, la multiplication des missions qui lui ont succédé, avec la force française Barkhane, la MINUSMA, la force conjointe du G5 Sahel, les missions européennes, EITEM, EICAP Sahel et la Task Force Takuba, censées soutenir l'État malien et les forces de défense et de sécurité du Mali, ont créé un embouteillage sécuritaire dont l'une des conséquences a été de maintenir une sorte de statu quo. Hop! Ala yanga tiye bange ko ya woro la sando ko ministre nali mun kera force Barkhane nani mun kera ko force internationale Takuba MINUSMA Barkhane opération Serval ka shimana Mali deme Sadio Kamara di bora ka kuma fo sanno ko force fefe nana ka shimana Mali deme ku nana Mali chili de kama ko irisu de nale ko Malion lafiara ko Malion be ka respirer sisan Malion ba yoroni kala mbere trop fitini ba yorona amba yoroni na me Sadio Kamara ka discours c'est le meilleur discours billahi ta ko ne discours na me bi akatia chien tan an la jetron L'opération française Serval de 2013, cette réussite en quelques semaines a brisé la dynamique terroriste. Cependant, la multiplication des missions qui lui ont succédé, avec la force française Barkhane, la MINUSMA, la force conjointe du G5 Sahel, les missions européennes, EITEM, EICAP Sahel et la Task Force Takuba, censées soutenir l'État malien et les forces de défense et de sécurité du Mali, ont créé un embouteillage sécuritaire dont l'une des conséquences a été de maintenir une sorte de statu quo. Voilà. Amafa, MINUSMA, Barkhane, ko Francini force fait tagara, a shimata Mali demeli kama. Ko Mali desera ka yere soro, ko utara kata problème de créer Mali kono, anga ka kuma to la me. De l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali, issu du processus d'Alger. Les populations maliennes n'ont pas tiré les bénéfices de ce déploiement massif. Initialement cantonné au nord du pays, l'insécurité s'est propagée au centre puis au sud du pays avant de déborder les frontières, menaçant d'embraser toute la sous-région jusqu'à la façade atlantique. Voilà. Ko depuis force Takuba nana Mali kono. Ani force Barkhane, ani MINUSMA. Ko non seulement Mali to tira ka taga fe. Ala nkerefe dugu Burkina Faso ni Niger nu ko lu fana be ka ci ka taga fe. Ko Mali centre be minena. Ku mana Mali demede. Ku nana Mali chili kandema. Anga do fara kuma inka. Le meilleur ministre. Mais Chogal ka discours min kera Nations Unies na o de meilleur discours ede. Sadio Kamara ka discours est deuxième discours dit. Sadio ni Chogali, vous êtes rentré dans l'histoire. Les deux meilleurs ministres de l'Afrique, de toute l'Afrique. Le premier, c'est Chogali Kokala Maïga. Le deuxième, c'est Sadio Kamara. Allah ka baraka doula. Allah dit. Non, on est Nisson Jarabi. Je suis très content aujourd'hui. Bilaïta. Même quand les vents soufflent seulement, j'ai ri. Mais dans son dehors tout le temps. Bilaïta Allah. Anantolame. Pendant ce temps, les partenaires du Mali ignorent largement la volonté des autorités maliennes et utilisent le droit international ainsi que les restrictions financières et commerciales pour brider la capacité de l'État à faire face aux menaces. Allah, quand moi Mali deme, au lieu que Mali deme, au mot qu'elle ni Mali ko kabe armement sang, ni Mali ko kaba yere bobola ka terrorisme kele, ou bien Mali to choron ka ta fedi, kubo bara dorondila. Merci Sadio Kamara, anatadro. Face à ce diagnostic inquiétant, devant le risque de voir la nation malienne se désintégrer, les autorités de la transition, issues de l'insurrection populaire de 2020, ont décidé de réorienter leur stratégie en diversifiant leurs partenariats. Voilà.
ko olu sɔrɔsiw ye nali mun kɛ kana IBK gɛn ka bɔ yen ko M5 de wula l'insurrection populaire jɔn y'o kɛ o ye M5 RFP de o M5 Imam Diko kun b'o la o M5 Bello Sarbo kun b'o la o M5 Segu Tunkara kun b'o la o M5 Mamadi Ali Bachiri kun b'o la o M5 le docteur Choguel Kokala Maïga le meilleur premier ministre dans l'histoire de l'Afrique après Patrice Lumumba il n'y a pas eu meilleur premier ministre dans toute l'Afrique plus que le premier ministre Choguel Kokala Maïga. Que Dieu te bénisse. Choguel va très bien. Faut être Choguel là. Avec repos de là. Avec qui il a fier. Adamunendo. Ambe ministre Job Fanafo. Abla Job Fanafo. Abla Job Fanaga discours yana. Mais ça doit camara tanya na danga na nyonegende. Non, ça doit je t'aime trop. Non, que Dieu te bénisse. Anga kuma tola me. Anata. L'indépendance sécuritaire dans laquelle le Mali était entretenu. Déterminé et décomplexé, le Mali estime qu'aucune puissance ne peut prétendre à une quelconque exclusivité de la coopération malienne. Le Mali veut nouer des partenariats gagnant-gagnant avec tous ceux qui ont la capacité et surtout la volonté de coopérer avec lui dans le respect de sa souveraineté et la préservation des intérêts mutuels. Sado Kamara ko comme Mali tisigi bleu comme wakana ko dicté Mali kuna comme Mali be ka kele mun ke bi ko ye malien don be lafia choya mina ko wa mogo siti to ka jamana kan kiba fo olu nyana ko lu kan mun ke ko ni malien nye mun fo ko lu bodi ke ko ni malien nye mun fo ko asimi be malien de ko asimite makoron ko bravo non Sadio Kamara je t'aime trop angata dro ni mun kera do mina mbo fo sa aye se utu ngara famia ban sa ni mun kera na kan net se ko dugu sa mais ni mun fana mai a to ango fana fo sa donc te ko jugo quoi ni kera bi ni so jale be bi je suis très content angata dro non ne rete na barake bi mais so ma bitare pour là quoi vraiment non ça doit vraiment angata dro. Dans cet esprit, notre pays a souhaité redynamiser les liens historiques et solides avec l'Union soviétique qui a accompagné la République du Mali depuis les premières heures de son indépendance au plus fort de la guerre froide. ala ko bibina kamero na ko bi ko Mali tara yere Khalifa Irisu la de Sadio Kamara y'a fɔ publiquement Sadio Kamara y'a fɔ publiquement Sadio Kamara ko bibina ko Mali tara yere Khalifa Irisu la ko Irisu ni Mali de bolo be ɲɔgɔn bolo bi ko depuis Irisu nana ko Mali ye hɛrɛ sɔrɔ ko depuis Irisu nana ko terroriste be ka dɛsɛ ka ko bɛ kɛ bi Sadio Kamara bɔra ka bɛɛ fɔ sisan nɔ ko Irisu de fana ye an dɛmɛ Union soviétique de kunda wagati la ko Modibo Keita fanga ta don min na jamana fɔlɔ min ye Mali dɛmɛ ko ye Irisu de ko lu te fisiri wale ye ko ale Sadio Kamara ko le Modibo Keita mɔdenw di minnu ye De Gaulle mɔdenw ye an ye De Gaulle ka mɔgɔw gɛn ha wala minnu ye français olu gɛnna ka bɔ yen voilà an ka taa dɔrɔn. C'est encore le lieu de féliciter le peuple russe et lui témoigner la reconnaissance du peuple malien, car la Fédération de Russie a une nouvelle fois démontré sa fiabilité et sa sincérité envers le Mali. Hey! Comme Malion be Irisu fo, ko wallahi ko depuis Irisu nana, ko Mali commencera ka lafia, anga kuma to la me. Le gouvernement malien met l'accent sur la sécurité humaine et dispose du soutien du peuple qui s'efforce de protéger. Faute du soutien technique et matériel de la Russie, qui ne dissimule aucune arrière-pensée coloniale, les autorités de la transition ont impulsé une dynamique totalement nouvelle, s'appuyant sur des succès militaires qui ont surpris beaucoup d'observateurs, pour créer les conditions du retour progressif de l'administration et des services sociaux de base au plus près des citoyens. Le premier semestre de l'année 2022 a ainsi vu une avancée spectaculaire sur le plan sécuritaire. Sous l'impulsion de la France, frustrée par son absence de résultats, ce qu'il convient d'appeler la communauté internationale à imposer des sanctions absurdes au peuple malien dans un effort délibéré d'aggraver les effets de la crise avec l'espoir de pousser en quelques semaines la population à se révolter contre les autorités de la transition. Ça doit aller à Bargadoula. Kouye sanction bi Malika. Ouyaye, Irisu beka Mali deme wagati mina. L'armée malienne est en train de monter en puissance. Comme Francis Bolla bri. Kata fo CEDEAO mogo yana ko ka sanction ke Malika ko sinon ko Francis Maloto fleni. Les gouverneurs de la France à la de oula no CEDEAO président ouye sanction ke Malika.
ko jone Mali sauvé bi Sadio Camara ko le 14 janvier 2022 merci colonel Sadio Camara ko malien bora le 14 janvier 2022 ka ira ka fo kubu ka président fait ka ira ka fo kube ou ka autorité fait Sadio Camara merci beaucoup o mogo munun bora de o jama mun bora 14 janvier de o da to ni tubabu be ka sran awnya bi merci colonel Sadio Camara akuma bana ni yoro dora amen no fait donc c'est ça o jama mi yo la bobi o jama o ayo lu protéger de parce que ou be ko wole tribunal ni fauna vraiment akokada nge surasu mais tiens là aya essayer akoron boala quoi parce que angana nyogo ngana tu peux pas être neutre entre les mauvais et les bons donc angam pa okuna ani son jale do ante fakata do kuma do la donc malien ani son jale no anga Sadio Camara ka kuma la me ku ye sanction en kede wala sa malien ka wuli ko lu kele comme ko sanction ira de olu koja malien ngi ko sanction de Mali autorité koja africain beye ko sanction de force di awma sanction ngi a jugura terroriste ma ka teme hali Mali sura suga sanction bolo hali terroriste kunte sanction sura ka kuga uga moto baula ima depuis sanction boran kandron terroriste ka attaque chara sanction kumbe wakati na attaque kumanchao parce que terroriste frontière be kun fermer lendu frontière da la dron ou ya attaque damne tukuni angata dron sous-estimant la résilience et le courage patriotique du Malien. Nal dawla de angeni mbo fingina ko kuma la mo kadankulo la kosobe munute Mali fait oluga denkere fait munu me Mali fait oluga nanga Mali jo Malion aye kuma to la mais c'est très important abena kuma mfo ya orola partout en Afrique motivé par la flagrante injustice faite au peuple malien. Le Mali est resté debout et le partenaire russe est resté à ses côtés. Le bilan du partenariat renforcé russo-malien est éloquent. Ko Mali embargo kele Mali kan ko africain bede Mali deme kan ko malien nye Mali supporter toute l'Afrique au bebora ka Mali supporter africain be Mali supporter malien anga kuma to la me ko irisu fana yan deme fo ka embargo ban ko irisu yan deme limike o jabi abeno fana fo. Malgré l'embargo, le Mali a acquis en quelques mois davantage de moyens militaires que pendant les 30 dernières années. Hey! Ko embargo banka wakati mina ko Mali avion mun san Mali succès mun ke ka terrorisme bunte ko abe san bi sababo Mali ma deli ko nyon soro sur colonel Sadio Camara merci je t'aime trop. Grâce au sacrifice économique sans consensus et à la coopération avec des pays comme la Russie, la Chine et d'autres, les groupes terroristes qui réussissaient hier à décimer des garnisons entières sont désormais en dépendance sur tout le territoire. Les sentiers sont détruits, leurs bases logistiques sont démantelées, leurs chefs sont neutralisés. Désorganisés et progressivement. Colonel Sadio Camara ko terrorisme munu kumetanga kaunchi kuire filmer ça ka wasambay kessa ka yele moto baw sans fait ka terrorisme be kuya be faga kuyu begen ku ga nyamogo ku terrorisme nyamogo ntlanche be faga ka u bolla koy ko Mali de maîtriser bi Sadio Camara a wasalemba Sadio Camara wasalemba akoko on de maîtriser bi ko terrorisme mun dalema a yerla ka kungolo la bokabe ni yorala ko Mali armée be takama 600 irisu ka radar be ay irisu ka satellite obe Mali sangolo kunabi halni sogoro be ba kala makoy e ma France sarana France ka kasanu be pour chouet France takara anga kuma to la me leur soutien, ils en sont réduits à s'attaquer aux cibles mortes, aux populations sans armes. Le sud et le centre du pays sont largement pacifiés, malgré quelques actions d'éclat terroristes, largement reliés par des médias pressés de montrer le Mali en difficulté. L'espoir est revenu dans les villages. ala ko terrorisme jigit ke ko jugu be kata bagas population de ma ko bela ku desero bela ko malien de be ka fara Mali armée campi pour la première fois malien ne mana terroriste o fu be bula no fa o te sara nya blende malien o te sara hali terroriste nya ni malien terroriste to be gringa daga de ka gen jamana to mana terroriste be boli terroriste mais malien ne ba gen ga mina sentegenna Sadio ko kabe malien be fu ko tellement ko Franci hasidi Franci nyango ko ni terroriste attaque ke oromina ko ni Mali oromin chira ko fo Franci media be pressé ka ira ko me ko bera ko lu jolembe ko bera ko lu be ka iwuli ki chesri ko Mali te bi fana anga kuma to la me
Moi check se obe ça. Hey, ala. Sunjata modé. Ah, ce manguru kate modé anga kuma tolame. Près de 100 000 réfugiés et personnes déplacées sont retournés dans leur village. La liberté de circulation des personnes et des biens. Comme mogo wa keme yirigani ko kumbulla ka bo Mali kono. Ko yoro be ka sécuriser sans ko Malien be ka bo kofe. Malien munu kuntara refuser la jamana were kan ko Mali tira. A bebe ka segi gana Mali kono bi ko alhamdulillah ko grâce aux Maliens, grâce au bon Dieu d'abord, grâce aux Maliens et grâce à la Russie. Anga kuma tolame. L'agriculture reprend, l'activité commerciale se développe. Voilà. Ko Sénégalais ou yuga Sénégal damine, commercial ou yuga commerce ou damine, ko terroristes te ga mogo si bali bli ka tese ka kula, dugu basi kono bli. Ko bi ko alhamdulillah, anga kuma tolame. Se redéploie. Pour amorcer une profonde refondation du système de gouvernance du Mali, le gouvernement de transition lance des réformes politiques, institutionnelles et sécuritaires sans précédent, afin de doter le peuple malien des outils durables indispensables à son développement harmonieux. Jugé inquiétant pour une certaine classe dirigeante mondiale, le combat du Mali pour sa dignité et sa liberté est pris en exemple par tous les peuples du Sahel. Allah. Ayo kuma ba de fon yoro la. Sadio Kamara ko Mali ya ga yerema horonya kelemi ke kabe ka Afrique Sahel yoro kabe ka benya yele bi ko Mali be ka refondation ke kanani Mali kuraye ko baramumbe ka ke bi ko Sahel dugu bebe ka nye yele bi no ye jamana were wiye ko bebe ka Mali de suibi ko betugule me Mali de kobi ala ka baraka do Sadio la sa Sadio no de fossa merci anga kuma to la me et de l'Afrique entière. Cela nous rend optimistes car nous savons que le chemin reste long et tortueux. Mais l'ambition de redressement et de refondation du Mali dépasse toute autre considération. Je vous remercie de votre aimable attention. Comme Mali kura be jo pion comme ko si seto la ko do luka priorité bi ku chesir lembu la non Sadio tiens ay trophée de glagata de Sadio Mahan billahi tallahi Sadio amena trophée de dima voilà me trophée dima Sadio merci beaucoup merci que Dieu te bénisse non neni di go ou discours fla de kera quoi Sogel ga discours premier ministre Sogel ga discours ani Sadio Kamara ga discours ani Ablaye Diop ga discours au discours sama nyogo maken ina sangono merci ala ka baraka do awla mais amago be fenkele mina bidro aye ni baranyuma mbambeke Sadio Kamara aye ni baranyuma mbambeke ambe kuma kelen doron de fo ongena et billet vendredi 19 août 2022 Sadio Kamara ika kuma nyana itara Mali kuna wolo irisu ka dugula mais kanangina de iye mukuma mun fo ite ka France kelen de na wuli Mali contre la sande et autant dugu bele bele de fina ika kuma nyana sisa Mali jugu de bena tia sisa de parce que France kelen de Allemand yuga avion wuli nuke Allemand da fo français nyana ko irisu tara u ka base sigi gawo ko français u bora gawo dron ko irisu ga base tara gawo Allemagne kelengele mi nango go o de folo nga indépendance dama Allemagne Angleterre Italie Espagne a ben ala cha u teke Mali fe parce que olu te irisu fe awasado etara kata olu critiquer irisu ga dugu de fanala ejigi ala di ijigi akrai ijigi flana o ye peuple malien yan fo a jaranye Sadio ya yiradi ko ni MSN kumba wuli ko lu kuntena ambi fo Sadio o rola mais Sadio aw be ka sa kure tege ay sa kungulo tege ambe oro mina ko bi kelen be san keme flake sina fo ka dien ante lafia blende ambe lafia oro mina fo na be farala nyogon kan les dignes fils ensemble pas les mauvais fils munu ye traître yo oluga den kerefe munu ye nyuma yo oluga fara nyogon kan ambe gambolo di nyogon ma. C'est à travers la sortie du 14 janvier, au Moro Djonye, au M5 RFP, au Yerewolo Deboussiran Paris, au CPM, au Victoire et Gouloire, au CRM, au GPM, Groupe Patriote du Mali, ani Bouye Vision Moro, ani Jamil Bitaraka Moro, ani Ankara Moro, Aïdaraka Moro, ani Abe, société civile fait Faranyoka Gabo le 14 janvier. Avec folle de ma les forces de changement. Billahi Talai, Idida Inoli qui teke de Roma. Ol de Bise Kao sauvé bi. Naka mun kay ne ken ba fo mais ni yoro may ne ba fo de mo sokono jugu ka jugu ni kenema jugu ye Francis lebu ka Francis je nyogo be lebu u ka barakela mun be ka dugu la de u bono de utiliser et contrôler la sisa I kana olu minimiser de ni mo ko vive la France doro amene ka gain aga ta ka France nationalité ta
ou bien qu'il ferme sa bouche. Ou ka technique kura te dɔwɛrɛ dɔrɔn ou bɛ siran ka farasi tɔgɔ duman fɔ sa non parce que IBK te u b'u attaquer anw de la. Donc faites beaucoup attention. An bɛ ɲɔgɔn bolo. A ye CNT fana bila u ka taga loi kuraw voter u ka diffamation plainte kiri kara minnu bɛ a ka dabila an senkɔrɔ parce que an tɛna far'u la. Hali sini n'u bɔra ka farasi défend an bɛ jigin u kan. Ni mɔgɔ bɔra k'a bɛ farasi défend hali sini a y'a buruja a ka da sago fa ma. Mɔgɔ bɛ farasi défend i ye terroriste de. On te voit comme un terroriste. Asimi aw bɛ sɔn terroriste na an ka taa jɔ k'an ka taa juger ɲɔgɔn fɛ. A mɔgɔ kiri kara fɛn bɛ plainte tigɛ la a bɛɛ terroriste ka fɛngɛ parce que n'i bɛ farasi fɛ i ye terroriste de. Aw yɛrɛ yira ko farasi ye terroriste ye. Ɔ terroriste n'a ka complice a bɛɛ ye terroriste de. Donc ninnu ye terroriste de u bɛ terroriste baara la Mali kɔnɔ. Sinon bɛɛ y'a yira bi kɛ nin k'a fɔ ko farasi de problème ye. Ala ka barika don transition in na. Vraiment an ye information tellement fana sɔrɔ ko Ivoirien ka yɔrɔ la ko Ivoirien ka dugu attaquer la n'o image yira aw la san. U taara Ivoirien ka dugu dɔ la ka taa attaquer i m'a ye u taara mobili jeni. Terroriste ye attaque min kɛ Côte d'Ivoire o de photo filɛ a yɔrɔ la tan. Ivoirien dɔw de bɛ ka taa nin bila u ka page sanfɛ a bɛɛ nkalon kuma de tout est faux et Ala lajɛlen ɲɛna an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ Mali kura min nɔfɛ ni Ala sɔnna ma Ala bɛ barika don Mali in na o de ko don Maliyɛnw a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ciao ciao.